Balimao Alignokuma, très urgent. Balimao, l'air est très grave. Malion, Kobe Dugukono, bi vendredi 19 juin 2026. Aïwa, oube ka no fly zone de préparé Kidali. Il n'a faut yemou ke Kadhafi la Libye. Ka no fly zone, o de be ka préparé Kidali. Ma fo Mali autorité mogola na sigile mba wula ka jode. Tero be ka Tero anu ka sponsoru. Mogo munu be ka tero deme. Ou be ka plan de la be Mali contrôle la ne kende ne be bien informé parce que ne ka orul do ka bien informé. Wala ou be ka no fly zone préparé. Mais Kidal perd la chuko mina. Mena secret fo Mali on bi. Anye Kidal perdi chuko mi. Kidal ma perdi Assimi ngina ma de. Awatange Kidal be tero bulu. Malien cité lafia. Naman kolosi Kidal be sécuriser Mali yoro be geleya. Ou de plan be kala ben. Anye 2012 kola. Ka 2013 kola 17 18 fo 2023 ankele ku gain an kumanga son Kidal ka klana tuguni. Mais Kidal klatola na amadugo Assimi Goïta la de. Awa Kidal be mogo munu bolo bi. Aranforu be ka na uka yoro la. Awa be ka commencer ka arma sophistiqué len fona duma. Na Assimi Goïta be 600. Na ene sego tungara ka kuma la me na be si. Na be si. Aka wuli na be se ka Kidal libéré sans. Bon, irisu fana kente. Irisu go kolu data la. Bara be geleya. Ame mu fa Assimi Goïta ngena. 1 million de soldats. Ne mo recrutement ke. Wallahi, ame nord perdi. Naman kolosi anta sorobli. Parce que tuabu be nyoko nyed la be fa kuda do ko inadi. Nya fa na ngo jamfam be ka ke Mali contrôle ngo otani du. Faransi na je nyoko. Faransi ma dugo nya video ke kuno nya ira malende bela jenna. Faransi ya ira kube marfa duba. Yaro nyo video ke kuno bela jelo. Awa information flanam be fa ka no fly zone de ke. No fly zone de dovre ka bengan ke Mali armée kana ta Kidal. CPI ni fengen na ube ka commencer ko lube fana saisi yaro nyo bela jelen fana nga odongo video la maintenant Kidali bini yere parce que ko do be Mali kono e segu turebe kuma do fala mena ira malende bela jelen nga kuma ina me Malia bela jelen nga ni kuma la me folo. Je vous demande vraiment de voir l'avenir et de revenir à la vérité. On ne peut pas construire l'avenir en s'enfermant dans la confusion. Et nous qui parlons de révolution et de progrès, disons, le premier ennemi d'une révolution, c'est la confusion. Voilà. Kidali perdi tola, Amadugo Malien Chila. Kidali perdi li, a keleme ka munda ne segu tungara kan. Ine ndaga Amerikan Kidali perdi, a keleme ka ne banadi. Tero ni marafa de be Kidali bi. Efela wo, a marafatigi fefe be a be tero di. Ou be bolo be nyogon bolo, awa oni toabu de to ou be kula benede. Na ma bo confusion kono a te gagner keleina plus temps beta plus mogon milabe plus temps beta plus mogon milabe ni mogon nu fleni ni mogon mainde yawra ne kuma ni fo yana u kelen fana te jamana chama bu ko fe fana nya kuma fo bela jeli ngana solution ye mu ye amena mu fo mali ngana anya Kidal perdi limke Kidal ma perdi Assimi Goïta ngina ma de Assimi be diversion de kono kuma be Assimi Goïta ni be fe ka gagner keleina bo diversion kono iki nyesi ika recrutement ke ika recrutement yere ke ni ma recrutement ke ti se ka gagner keleina parce irisu ta nandeme irisu bi se ka ndeme na avion di na etanta na ma Kidal libéra benala na kra chante Kidal sorobli ne de fleka kuma infana plan be kala be plan ngabule dondo be kala nunu bito Kidal ka Bamako gushi yaro nyo video ke kunu ngo Franci yere ya fo ka media la depuis ne Franci ka media vienne Afrique bolé ka kuma wallahi ne ma lafia billahi tallahi ne ma lafia angani jamana nyuma bain ne klato fla onata kan sigile be Bamako kono woglo ngam fola mana kola fi man kan njema mai politicien de nodo karsa de nodo na ma boko na ore abe fo de mako confusion domina tero domina nye échec ke tenzawaten an kumanga son nga tenzawaten perdi mais tenzawaten perdi tero commencera à avancer Kidali kado borafo Kidali le 22 septembre 2025 le 22 septembre 2025 Kidali ka muso do bora na fa Bamako kono koni Mali autorité mo ma wuli ka jo ko Kidali te Mali bolo bile ki te se ka bo Kidali koni bora dro ko majugu bi kumbe
Amadogo Kidal Kafoko Kidal perdira ko karsa nodo nin korane cha galon di donde marfa tigu de wula kata Kidal ne politicien te magashite Amadogo Asimina le 22 septembre au feteli munkera Kidal gamuso mi kumana anga jango kumakana me folo ne bora Kidal le kele nkera ambora Kidal le donc ne malien ya nana nga hore yalma yira malia membe mifo kuma sabade ba fe kamin fo Hashimi Kidal mablade parce que Kidal mo tara mais soda sumunu nana Kidal mabla fe parce que ambe Kidal kono mo mobility bo embargo de banka Alger ti do anfe Mali fana ti do anfe anta do ambe yoro june yare anga so dea de tara mo de tara antara kaka so munu toye ube kukari kado uko no kanga mina umbete so anga koronte mo ande so bili ni yiri de ubito ka kari ka yiri ulabo ka to bili ke mu mo ko munu mbeya mo ko dama daron de tora munu tora fana usegenendo unyanendo anyere munu nana an segenendo bibo moko sigi manoko abara jele kuma me nin kara ka sura ma Kidal perdi de ne segu tungara video ken na domina segu tungara ide kan jatege aramade nitika bana do ite fura surala mama ni taken galoni ite marché ala te ba ala madli ka barka don galona nin kara do me anya bo anya alertike la première marche contre les terroristes on a que États-Unis konaya nous sommes Kidal en 2012 wakati mina on de boula Amérique kono ka marche ke kata fo Nations Unies dala neji koro sans koro ngonu ye terroriste de ngantou fait a image ou be a bébé ne bo position kelenka wallahi anye ni video ke hali mogo do no ka mobile ba kono be ka bok Kidal chaque fois nanye alerte blanco Kidal menacé de do ba fo kamé ka mogo jateka ko la situation est sous contrôle ou to naga kan fo la do anye Kidal perdi Kidal perdi ntuni umu yere ka erreur ye umu yere ka faute ye parce que olu kan kuma be ni ko kera mogo do di nodu Kidal perdi Mali kono bi a ben korane cha Hashimi de du wallahi a informera ni muso na le 22 septembre 2025 ni muso nana fo malien be ngana ko Kidal ma libéré de mogo jugo nunu ye Kidal encerclé anya fo ka fo nanya fo uga video monu be boko tiente bon jamana kono na maboka kuma depuis Hashimi ma ke présent nanya alerte ya mba fo mais Hashimi na le Hashimi ko mogo sikana alerte fo be ka boka ngalon tege ay galon ga jamana joa ay adla ga galon ga jamana jo bon ambon galon di kono bi bon en tant qu'on galon be ante solution sur un problème na tanga aban kuna ko do de nodu fan yere kan ski kado est ce que an yere ma erreur ke ya M5 somina M5 ko ay politique kala dabla ba mako kono ay nyasi kelema wi M5 bekele ku tage politique kala ba mako kono kan galon noro doro mako la ba mako kono shogel may ga Hashimi contrôle la ko mine ko dun kasula ka ber mine ka don kasula mogo ye jamana in kele tienka mogo sababu kera kananu ya bekele ala se na barka do la chuko jume bon en flega Kidal de perdu temps wallahi tubabu be ka tubabu na ma asigile don na ma kolosi aba tubabu ni sigile Kidal anyina ma asigile don la aba me ko tubabu ntaru ka baji sigi Kidal mu me ka préparer dugu la billahi c'est très lourd wallahi c'est très lourd mega tien de fana ni jamana klali a discussion kera tubabu fait ka bankui ils ont déjà fini ne keni ba fo ne ta fo ko mo ka dala ala be benga ninge don adama de ke chuko ala be bedon ne a fo faso de nyuma de la koko ne nyaba na tola ne be boka fo malien be ngena ne ba fo be ba kalama awa nye malien be sire nya fo yana bide bien Claude le meka alerte bla ni ko kera Kidal agana ti siki ka karsa no karsa parce que informera yana nga Kidal perdi aforana ko Kidal bena perdi ayaw sigi et sinogo la bamako kona nye Kidal perdi un homme averti en vous deux ne bora kuma la ala ka hereke Mali
Mama te Mali fɛ ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ. Mama te Mali fɛ mama ye fasoden jugu ye ala k'a bɛɛ libu. Mama be ka Mali janfa dogo la kɛnɛ kan dogo la. Ala e de masaw ka masa ye i ka bɛɛ ta tiɲɛ ka bɛɛ kɛ yeko fila ye. Amina yarabi ala ko dugawu minɛ ne bɔra kuma la.